واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله فاستجب لنا لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم آمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة غافر نيا قرآن سورة بيناني ندي بيورونا دو جيغليلا أيام بي سيغني دورو كلمة باكلاني كمي فلان مواني سيغي حرف باناني كمي كنونتو أني بي سيغي أنان الجنيرو ويمكان دي بسم الله الرحمن الرحيم الذي يجادلون كايف لاين ريمبدنا كوي نعم آمين الله أعلم بمراده بذلك تنزيل الكتاب كتاب جيني من الله آمين أنفلك أدور درسا وتسمى سورة المؤمن لمن أجونك السورة وقال رجل مؤمن وبيع لديكونه وسورة الطول أبي ويله فنالا كسابك أدمنا ني ala magangutuye i k'a dɔn ko hadise dɔw nana hemimi ninnu ka fisawntiya la ka jira ko kuranna ɲɛgɛn o de ye hemimu ye a n'a ka masiri résultat bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na kuranna fana jiriden o de ye hemimi ninnu ye o tanu kosɛbɛ نعم تنزيل الكتاب كتاب جيني من الله وبرا على ديرو العزيز على ميسي مساي العليم على ميا بلا جرين دم باي غافر الذنب جنوب يا فباري الله تعالى لمن الجوني وقابل التوب ما من قول لا اله الا الله على بك جنوب يا فا نعم وقابل التوب توب من العباد على الله تبارك وتعالى شديد العقاب يا قدقل مسري الله كافروا ذي الطول نعمة دنكي على يمين يرواليدو لا إله فايتي باتو چينغا إلا هو فعلي دي إليه المسير لما يربي كدال ما يجادل ما سيدسو لنيونا في آيات الله على قرآن آية أولا إلا الذين فمؤمنون كفروا نالو كافر يرى ولا يغررك تقلبهم تقايل ما كنين دي في البلاد دقولا كذبت قوم نوح نوكا مونغالون تكيرا قبلهم كغوني والعذاب أني كافر جماغلو من بعدهم عادي كوني سمودو كونوتنا من بعد مولوكو في وحمد كل ما أمة دوم بلا جلي همنا برسولهم نوكا كرا منانيه يأخذوا نوكا كراي كوبا منا وجادلوا كوجو كلا كفا وجادلوا ويسسوليجي بالباطل من قالوين يدهدوا الحق يلا سونا تشيدو بغلا ناي وأخذتهم بارجو كلاوني ما جوجو بيتين واتيبه وبايسه كونن جان قالونا كوبي تشيدو بغلا نوي nga ala fana ta tula ala ko ne fana yumina فكيف to jumai كان العقاب ni ne ga nyanga dagera denno كذلك ala kera ke jurula o choyende la حقت كلمات ربك imma ga kelema wajibera على الذين mauga كفروا abe o kelema kelende lam la anna jahannama o kelema indo fenga كفروا mauga maminu gafirera أنهم kafo ulu أصحاب النار de tasma dungewe الذين
malika minnu يحملون العرش n'olu bɛ laresi doni ومن malikaw ka martaba kurutali o de ye laresi doni malikaw ye wa awwaluhum wujudan olu fɔlɔ de sɔrɔla naani don diɲɛ kɔnɔ yan warada fo ka taa sa waati a ko an ka teliya n'an sera jukɔrɔ sɔrɔ ma an ka ɲɛma jɔ an bɛ tila ka kɔrɔ tuguni wala an to yan ka walakala dɔɔni ni kalo bɛna ban hali n'a sara to ye jiw 5 ye a bɛ se ka kala dɔn kelen an de la k'o kɛ o ma se fɔlɔ naam a ko warada kibara nana anna li kulli malakin minhum wajhu rajulin ko cɛ ɲɛda bɛ a malika kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ani waraba ɲɛda ani tura ɲɛda ani duga ɲɛda ninnu bɛɛ lajɛlen ye kabini 4 na u bɛɛ lajɛlen bɛ ala deli garisɛgɛ la o fɛn kalite ye i k'a dɔn kama 4 de b'a bɛɛ la kama 2 o b'a ɲɛda kan naam a bɛ kama dɔ bɛ ɲɛda kan a kana na filɛli ka tɔrɔ dugu ma naam kama 2 a bɛ pan n'o ye naam ko u kunbirilen dɔ u tɛ sanfɛla yɛrɛ lajɛ naam mamana hawla malika minnu يحملون العرش n'olu bɛ laresi doni ومن ani malika minnu حوله n'olu bɛ laresi kɛrɛfɛ kurubiinaw ye malika kuntigibaw hawla al-arshi 70 alfa safin min malaika malika ba 70 o de bɛ arana malikaw la sapa dɔ bɛ sapa kɔfɛ u bɛ munumunu ni laresi naam ninnu bɛ na ninnu bɛ taa ninnu bɛ na ninnu bɛ taa kabini diɲɛ sigira u b'a daminɛ o b'a kan naam bisimilahi يسبحون u bɛ sunali kɛ بحمد ربهم ni u ma ka taa n'u ye ويؤمنون u bɛ limaniya به ni ala ye ويستغفرون u bɛ yafa deli للذين maaw ye آمنوا maa minnu limaniyara ربنا nin ye jigiyaba ye de ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yafa deli ala fɛ ko o ka yafa limanajɔn ma wala limanajɔn ka baraji maa t'a dan do de rabbana ya amma وسيد كل شيء fɛn bɛɛ lajɛlen yiriwa رحمة hinɛ la وعلما ani dɔnni na فاغفر e ka yafa للذين maaw ma تابوا maa minnu tubira واتبعوا سبيلك n'i ka sira batu وقهم e k'u tanga عذاب الجحيم tasuma mɛnnen ka lababa ma ربنا ya amma وادخلهم e k'u ladon جنات عدن sigili kɛ arijana sow la التي o min وعدتهم n'i y'u layido la ومن i ka mɔgɔ fana dɔn صلى ni o ɲana من آبائهم kabini u faw la وأزواجهم ani u musow la وذرياتهم ani u denw na إنك e tigitigi أنت e de ye العزيز se masa ye e de الحكيم ka kiiri benen dɔ وقهم a ko nin yɔrɔ la maa ɲuman e kelen ka ɲumanya a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i fa don arijɛnɛ na i fa o bɛ arijɛnɛ sɔrɔ ni e ka ɲumanya ye i ba o bɛ arijɛnɛ sɔrɔ n'i ka ɲumanya ye i muso o bɛ arijɛnɛ sɔrɔ n'i ka ɲumanya ye i cɛ o bɛ arijɛnɛ sɔrɔ n'i ka ɲumanya ye i denw u bɛ arijɛnɛ sɔrɔ n'i ka ɲumanya ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ arijɛnɛ sɔrɔ n'i ka ɲumanya ye hali i buramuso i balimaw i mɔkɛw i mɔdenw u bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ i ka ɲumanya la ni maa ɲana i t'i kelen ye koyi i bɛ bɛɛ de ye o kumana ɲumanya ka ɲi dɛ
n'a ye den lamɔ ɲumanya kan i k'a dɔn ka fɔ hɛrɛ foyi tɛ min bɔ nam i k'u tanga jugumanw ma mɔgɔ min ni y'o tigilamɔgɔ tanga jugumanw ma qiyama ka o don in na a b'a to tigilama hinɛ de o min y'o ye o tigitigi o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye n'o ka bɔn maa minnu n'olu kafiriyara u bɛ kafiriw wele yunadawna u b'u wele min qibali l-malaikati وهم يمقتون أنفسهم عند دخولهم النار وبيرة لقصي ملكوا بويلة أو وبيرة لقصي نعم مقت الله على لقصي لي أكبر ودي كبان من مقتكم تمي أو يرو لقصي لي أنفسكم أيرو لا تمامي نوبيا ويلي كادرو لمن ياما وتكفرون أبي كافر أبي بان قالوا بكو ربنا يا أما أمتنا اثنتين إيه أنفع فغاليكو فلالا وأحييتنا يا نيانمايا اثنتين نيانمايا لكو فلالا فاعترفنا أنت فني ياندا وكوفي ينفع فغالي سين فلاوي an ɲɛnamalen kɔ i kelen k'o kan faga i tilala kan kunu o ye ɲɛnamaya ko fila ye an ye jɔnkala fɔ an ye jɔnsɔnna kɛ n'an ka junubu ye tiɲɛ yɛrɛ la an kafira la an kun kɔ kunni ti kɛ wadun kɛra yala sira bi sɔrɔ wa ka taa bɔli ma janama ani lahara ka segin ka na diɲɛ na an kana wagatinin kɛ ka jira ka fɔ tiɲɛ kun don an kun banna ma tiɲɛ don ذلكم أكاو لأنه كاسابك أولو إذا دعي الله يانغتن سورلا من في نوكي على ويلي وعده على كلام بيو كفرتم أبي كافرني توحيدي نوكو على أي كو على كلام كدو كو فوكا شادي وإن يشرك niw filanga fɛra ni ala ye aw bi daw de la bi sɔn de ma kiri o bɛ alahu taala de ye n'o ye masa kɔrɔtalen ɲɛ ka danfɛnw kan n'o ye masaba ye ala de ye masa ye n'a b'a ka sebaya dalilu jira aw la n'a ka tawhidu dalilu nam a bɛ gɛrɛsɛgɛ jigin aw ye ka bɔ sanfɛ maa si tɛ hakili jigin ka wajuli min na fo mɔgɔ min n'o bɛ segin ka da ma ka filankafɛ to yen nɔ a ye ala batu ni diinɛ ye kalasibaga ye aw ye ala ye ka bɔ filankafuya ma hali ni kafiru ye o kɔn rafi o daraja de daraja caman koraba de ala ye makankutu ɲumanw ala ka makankutu ka ɲi ale de bɛ limanajonw ka jɔyɔrɔw kɔrɔda ka jɔyɔrɔba di limanajonw ma arijɛnɛ na ala k'o kɛ ɲe laarasi tigi do ale de ye laarasi da laarasi ye ala ka danfɛn dɔ de ye a bɛ wahayi jigin k'a bɔ a ka yamaruya la mɔgɔw kan n'a y'o tigilamɔgɔ kanu kabini a ka jɔnw na yalasɔn na lasirali kɛ ana mɔgɔw lasira dɔn ye yawma talaqi ɲɔgɔn kun bɛ dɔn ye ɲɔgɔn kun bɛ dɔn sankolo dun kɛ o ani dugukolo dun kɛ o olu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn batolibaga a n'a ka batolifɛn o bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ndɔnnikɛla a n'a ka maa ntɔɲɛnen o bɛ ɲɔgɔn kunbɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o dɔn de an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan fɔlɔw ani labanw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ min kan o bɛ kɛ don min o don de bɛ wele ko yawma talaqi ɲɔgɔn kunbɛn don o ye kiyama don tɔgɔ dɔ ye
yoma don min olu barizuna bɔbagaw do ka b'u ka kaburu kɔnɔ adamadenw u bɛ bɔ kaburu kɔnɔ kulu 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 kal farashil mabsus komi n'a fɔ firifiriniw bɛ panpan ka bɔ sanji tigɛli nɔgɔn na cogo min la yakhfa nam foyi ti dogo ala la kamini danfɛnw na fanga bɛ jɔn gɛlɛn bolo bi dɔ in na ɲininkali dɔn ala ɲininke question posé ko la fanga bɛ jɔn bolo bi dɔ in na lillahi fanga bɛ ala de bolo n'o ye masa kelen n'o ye karabali masa ye do ko limana jɔn de bɛ ala jaabi nin na do ko ayi fili ko fila ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ la ni danfɛn bɛɛ lajɛlen sara jibrilu sara mikailu sara israfilu sara azarailu sara malikaw sara adamadenw sara jinɛw sara iblisu sara foyi tɛ Allah tabaraka wa taala yɛrɛ b'i kanto Allah ni kun ye ni jamana masakɛ ye Mali masakɛ filɛ nin ye Faransi masakɛ filɛ nin ye a bɛɛ bɛ dugukolo in jukɔrɔ fanga weleba kun ka ca a ko nka bi limani limuliku fanga bɛ jɛni bolo aliyoma bi san 40 jaabiliba tɛ sɔrɔ a yɛrɛ b'a yɛrɛ jaabi ko lillahi alwahidi alqahar o ye faamuya dɔ ye faamuya dɔ y'a jira ko bɛɛ lajɛlen bɛ jɔnkala fɔ bɛɛ bɛ jɛ k'a fɔ ko fanga bɛ ala kelen pe de bolo naam aliyoma bi dɔ in na u bɛ nin bɛɛ lajɛlen sara ni fɛn ye n'a y'o baara ndɔɲɔni tɛ bi dɔ in na ndɔɲɔni tɛ yen bi aw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn dɔɲɔ wa ne t'aw dɔɲɔ bi kɔni foyi tɛ ni tiɲɛ tɛ ala sari hisabe ka kɔlɔsili ka teli n'o tɛ n'i ko k'i bɛ diɲɛ bɛ zuze kɛnɛ kelen nka dɔn kelen a ma nɔgɔn nka ala ka teli a bɛ bɛɛ lajɛlen zuze yanni ka midi se naam e ka mɔgɔw bagabagali surunya dɔn ye o fana ye tɔgɔ wɛrɛ ye k'a di alikiyama dɔn ma ko surunya dɔn surunyaliba dɔn azifa tarahulu ghayra anna rikabana lamma tahul birhalina wa ka anqati azifa tarahulu la zifati azifa qaruba wala nam tuma min dusukun o bɛ ka panpan ka na fɔ ngɔnɔw yɔrɔ la ko maralen bɛ yen nɔ o falen bɛ tewu tansɔn yɛlɛnna o dɔn na tansɔn bɛ yɛlɛ ka se degere la fɔ sɔnkun bɛ pan giw a bɛna gosi ngɔnɔ la ka segin a bɛna gosi ngɔnɔ la ka segin saya banna saya tɛ yen bilen n'o tɛ tansɔn kun bɛ bi nka saya tɛ yen. Nam kanubaga tɛ nin ni gɛlɛyaw ye n'o ye filanka fu ye wala sulanidɔnbaga k'u b'o batu ayi yamaruya tɛ olu ka boli su bɔlɔ olu ka batufɛn si bɔlɔ ko ala bɛ se dɔw ma ko k'a da dɔ kuma la naam kuma tɛ maa si bɔlɔ illa man adina lahu rahmanu qala sawaban ni maa min ma sababa fɔ e tɛ se ka sɔn dɔn ye u tɛ sira di ma yɛrɛ ya'lamu kha'inatal a'yuni ala bɛ ɲɛw ka janfa don ani fɛn min ni disiw b'o dogo ayiwa kɔn ka fɛn kɛ kuyatɔ filɛ k'a ɲɛ mɛrɛ bɔ a la k'a kɛ kuyatɔ filɛ ko ala b'a dɔn fɛn b'i kɔnɔ ani bɛ ka min da fɔ i da la fɛn kelen tɛ ala b'a dɔn min maralen bɛ i disiw la ɲuman na juguman nka n'i ye min b'i bolo ala b'a dɔn Allahu ta'ala ala bɛ kiiri tigɛ ni tiɲɛ danfɛn minnu ta de don
kalansira dɔ kɛ y'a ye n'a b'o wele n'a ma kɛ n'Ala a bɛ ka fɛn batu k'a sɔrɔ a ma kɛ n'Ala ye olu wele k'olu k'aw dɛmɛ olu tɛ kiiri ye ni fɔ ye olu bɛ kɛ Ala jɛɲɔgɔn cogo di a bɛ ka taa baga boliw ma jiri ninnu daw kalan t'a kalama yɛrɛ k'a fɔ aw bɛ k'olu batu aw bɛ ka olu wele k'olu majamu k'o majamu fo ni sɛtani nana don a la segin n'o tɛ jiri kɔni t'o kalama u bɛ ɛkɔ kolonkɔlanin minnu sɔn su fɛnw ni fɛn camanw bɛ kɛ a la ka sɛtani fɛnw kɛ a la o la u b'a majamu k'a majamu fo a bɛ sin ka wuli ka jɔ a yɛrɛ ma ayiwa o majamuli in de o de ye weleli nam Allah ta'ala ale de mɛnnikɛla ye ka kumakanw ye ale de ye yeliba ye n'a ka baaraw ye olu bɛ nin bɛɛ la o ma taama wa dugukolo la ka filɛli kɛ cogo min nin maaw laban kɛraw ye maa minnu kɛra ka kɔ u ɲɛ u kɛra u ka gɛlɛn humu olu tigitigi olu de kun ka gɛlɛn ka tɛmɛ olu kan sela ani nɔbɔliw la dugukolo la Ala y'u minɛ k'o halaki n'u ka junubu sababu ye tanganiba ma kɛ u ye kaba Allah ta'ala ma o min ye ka sababu kɛ olu a kɛra ka kiraw kun bɛna u ma ni dalilu jɛlenw ye u kafiriyara Ala y'u minɛ i ka dɔn Ala masa sɛmɛntiyalen don ka yan ka taa ka gɛlɛn wala baadi anw ye Musa ci n'an ka kabako ye ani dalilu ye ni o bangalen don ka tɔrɔ Firawuna ma ani Hamana ani Karuna u ko kɔrɔtɛbɔla dɔ nkalontigɛlaba dɔ tuma min n'a nan'u ma ni tiɲɛ ka b'an yɔrɔ u ko a ye maaw denw faga maa minnu limaniyara ka fara kan a ko musomanw to yen nɔ kafiriw ka dabali ma kɛ fo fili de la Firawunu ko a ye n to yen nɔ nka Musa faga ɲɛ kelen ye ka lafiya n'a ko k'a b'a faga Asiya tun b'a fɔ yala a to yen sa kabini Firawuna ɲɛ dara Musa ka don min Firawuna ma Musa kanu a y'a kanu ka faga de nka n'a ko k'a b'a faga bɛɛ a ka kole tɛ sɔn a ka entourage tɛ sɔn parce que ale yɛrɛ ba muso in n'o ye Asiya ye o tun ye silamɛ de ye awɔ naam wale de rabbahu a ka ma wele bari ne Firawuna ye n bɛ siran a kana n'a ka diinɛ ka batu falen de a bɛ ka ne batu min kɛ a kana na batu maya bɔ sin na dɛ ni ɲɛ b'a la ɲɛfila la cogo min a tulo ka gɛlɛn n'a ma fɛɛrɛ kɛ an b'a to ne ka faga a bɛ sɔn ka ko tiɲɛ bolo naam a kana na tiɲɛni banga dugukolo kan ale ka tiɲɛni ye jumɛn ye k'ale ka batu tiɲɛ ani ka mɔgɔ faga naam Musa ko a ka mɔgɔw ma tuma min n'a ye Firawuna ka nin kuma in mɛn ko ale ka feere kɛ k'a bɛ feere kɛ ka Musa faga Musa ko ne ye n sinsin ni n ma ye ani aw ma ye ka bɔ yɛrɛbonya baa bɛɛ lajɛlen ma ni o tɛ limaniya ni kɔlɔsili dɔn ye wa nin ye defɛn dayɛlɛli ye an ye Ala weleli kɛcogo ka fɔ an ye ni faama jugu ko kɔ a bɛ don i n'i ka diinɛ cɛ a bɛ don i n'i ka Ala cɛ kɔrɔtɛbɔla kɔ
ko dugu ti je la ko sali fana bɛ sali la i kan ka min kɛ a fili kɔrɔ sari inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab ibn fu ibn fu ka caya la fe ala be kisi atoron nam qala rajulun cedogo mu'minun liman ajonye min al fir'auna min fir'auna kamula yaktumu imanahu bina ke den rodo koy mama ni musa sisi kata mama ala e mado latigay mami me dangato inkele ay buna basko liman ajon wore kunte fir'auna on ka sofo mo flain ni liman ajomi nang bi ka ko fotano ani amuso asiyatu limana jomi ngo musama innal malaya atamiruna bika liyaqtulu abiade sikono ko cien fulaw habibun najari do al yasin firan dungo ko limana jomi o ya doyi min ko ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi allah sabana ya bakar siddiqi o de bela fasanti ko cien do ko hizqil wala shaman nam qala rajulun cedogo min ali fir'auna kamene fir'auna dungewla yaktumu imanahu o ba kalimane dogo ataqtuluna rajulan yala bi ce fagawa an yaqula kadaka na ko rabbiya ko ale mai allah we ja'akum abadi ce yere nana uma bayinati nikini ko damai rabbikum kawamaro wa iyyakum ne gabo ko de agwa ko gabi mafa akoko ale mai alai abi ga fo ko mai feminye obi ka kodo ke ay kaba aw bi desika kenye ka ko minunke obi ko ke ay kaba ogmana an tigage ladiliye an ga cin jatimina hal na madola an ga jatimina gon ga fa be ne abi ka fe kodo ke ay ana bi non galama de nam na gera kaziban galon tigela e alaykazibu galon toro ba erede gan na gera sadiqan sifula e sibukum ba'du alladhi fendo toro bi awzoro de ya'idukum na bi gawladi ka fo binade inna allaha ala la yahdi man alati mo ganda utilama musrifun edande me ba flanga fuye kazaban galon tigila bay ya qaumi ya ngamau fanga be awu bolo bido ina sebawe dugolola misran fanga goni obawu bolo bibina na ko be koko ke abake nga joni ndo yansuruna no bandemi min basillahi kan kisala ka yanga dama inja'ana na ye alaka waliyu faga ha jonni ba kisala ka yanga dama inja'ana yanga dana ma de men batana qala fir'aunu go ma urikum ne da foi jirawla illa ma ko femmi ara ni yere boy ma ndika wala suka ubula finka ni yere toka ode ka musafa kama adikum ne te au ganda sabila ar-rashad ko kana strategie de miga min fay ode sababa de ni ne ba fika nga fanga entouré ka tanga ka asransi gala o tinya fiu fo jugu min be fanga ina anga jugu anga dangarala fanga ino jugu folo wa ine denge musa de o koson ne gongo akato anga faga biga min fa in sebe de koy bar mba don awe dim semi ne nye flemi na awi tola mba don ni ko taran jogala don dongele ndagele abina naga fanga bosi ka ciginol ndale mola de wadi ko sa ko biga sebe de fawi nam وقال الذي mogo آمن ne wali man yara يا قومي ya ne gam o إني ne أخاف ne bisran عليكم auga مثل يوم العذاب jamakulu don yogonanye مثل عذاب قوم نوح jamakulu don jamakulu minun temena gele ba minun soro yang kata labule minun soro
nebi siran o kana nan sɔrɔ dɛ ko ye jumɛn ye مثل دأب قوم نوح minnu ka maaw ka laada ɲɔgɔn na وعاد ani adikaw ka laada ɲɔgɔn na وثمود ani samudakaw ka laada ɲɔgɔn na والذين ani mɔgɔ minnu من بعدهم minnu nana ninnu kɔfɛ yɛrɛ an ka don ka se هم الله ala o ma Allah ala ma kɛ يريد ظلما n'a bɛ n to yen ni laɲini للعباد jɔnw ma ويا قوم yan ka maaw إني ne أخاف n bɛ siran عليكم aw kan يوم التنادي weleli dɔn ye يوم karisa den naamu n'i ka gafe minɛ karisa den i ka gafe kalan iqra kitabak dusukuru kalan o b'i jɔ bɛ tuloma jɔlen don ne de y'a kɛ tan ne de y'a don ta ne de y'a bɔ tan a ɲuman a n'a juguman i b'a kalan bɛ tulo b'a la ni min bɛ ɲuman kɛ a kɛ dɛ n'i tɛ se ka min fɔ ye kana kɛ yan dɛ n'i y'a kɛ yan lahara dɔn i bɛ malo dɛ o de ye mutanadi ye bɛɛ bɛ wele i tɔgɔ la naam يوم don min تولون ne aw bɛ yɛlɛma مدبرين seginbagaw ye kodɔnbagaw ye ka bɔ kiyama kɛnɛ kan a bɛ taa min jahanama a b'a ko dɔ kɛnɛ in na k'a ɲɛsin ka taa jahanama ma u bɛ jahanama ŋunakan mɛn naam ما من آثم tangalibaga tɛ aw ye من الله ka bɔ ala ka ɲankata ma ومن a bɛ jahanama mankan mɛn tarimi bi shararin kalqasr كأنه جمالات صفر نعم ترمي بشرق القصر أبي تامونيو كيرو كم نبي تصير نعم ومن نعمي يضلل الله يلا ولا فيلي فما من هاد كان لباتي له أتي لماي ولقد جاءكم يوسف أباد يوسف نانا عمري من قبل يقول موسى ونيك كونين دوني بالبينات يوسف يعقوب عمر كفلا ودوك قاعد يسيسرو كو نانا أو يوسف بن إبراهيم بن يوسف بن يعقوب هكذا نعم بالبينات أنا أماني دلو يه وما زلتم أو مولي في شك أموكيو مولي سيكالا مما كميني فيني جاءكم نو نانا مصران قوما به نيوي حتى كوت مامي إذا هلك نا أسارا قلتم أو مصران قوغو لن يبعث الله قالت كراوريتشي من بعده عليه تمنينكو ذلك او فيلين جوالا يدل الله من على بمغلا فيلي هو وتيلا مغا مسرف نو داندمي باي فلانكا فيالا مرتاب نو سيكانا موي الذين ما منو يجادلون نو لبي سوزوليكي بآيات الله على كقران آية ولا لا يسلطان نما كني دلوي أتاهم نو نانوما نبي سوزوليكي قراننا سوزوليكي ني دلوي نبي كما كونو قراني كما ني دلوي ني دلو تيبولو يدادي note ibi ke muli hidue kala ka kuma turu akanga ibi ko yede nam kabura ugasosoli mbunyana gwe مقتا lagosiliye عند الله ala yoro وعند الذين ani maw yoro آمنوا ma minu liman yara ذلك oluka la filili choyala يتبع الله ala be noronli ke ni filiye على كل قلب متكبر yire bunya ba be la jelen dusugunga جبار ne ma kanna gelenye ati hera fi mai ma min ti ma ka hera fi wori ma kana gelenye arabi disukun nara kana ti do ala fameti do ala nam وقال فرعون firawna arsale ba tainga wajulu bankera tanno man fanyi firawnu go يا hamanu yo ابن صالحا eka eta sijo لي nye لعلي adawla ne أبلغ ne bi se sirawma أسباب sangolo السماوات siraw de kodo فأطلع ne na laba nam فأطلع بالرفي يطفى على أبلغ
wala n bɛ yenge إلى إله موسى ka taa Musa ka ba ma وإني bari ne لأظنه ne bɛ Musa in bisigiya كاذبا nkalontigila ye ko maa b'a bolo sanfɛ وكذلك bari Ala ka ko bɛ daminɛ ka taa sanfɛla de ma ni ɲininkara ko Ala bɛ min i b'a fɔ k'a bɛ sanfɛ ne ko ko kuma na ni tawhidi bɛ bin yan a sariya ka tawhidi n'o bɛ bin yan نسمي الله شيئا لا كالاشياء وذاتا عن جهات ست خالي أدننا نسمي الله شيئا لا كالاشياء وذاتا عن جهات ست خالي يبلا ولين نقوين دي كوي كافر يا كماي ميولو ما فهم مين بيوك ما فهم ko ka fɔ Ala tɛ sanfɛ a tɛ duguma a tɛ kɔrɔn fɛ a tɛ tilebi fɛ a tɛ kɛɲɛka fɛ a tɛ ba fɛ ko nin kɔyɔrɔ fili in sabatara dusukun minɛ k'o de ye Ala dɔn k'o kuma ye kafiriya kuma ye o b'o de fɔ ko kafiriya kuma de don k'o kɔrɔ ye ko taatilu don ko ye Ala tɛ o tɛ ninnu ka kuma in kɔrɔ ye min ye a kɔrɔ de ye dɔrɔn ko Ala tɛ minan kɔnɔ fɛn ye quoi maa kana miiri ko Ala ye minan kɔnɔ fɛn ye ko fɛn dɔ bɛ Ala entouré ko maa kana o miiri a kuma in kɔrɔ o de ye n'o tɛ Alahu tabaraka wa taala a y'a yɛrɛ mankutu cogo min an b'olu fɔ ko sabati an dan y'o de ye i y'a faamu mais Ala ni denmisɛn ɲininka wala Ala bɛ min i b'a fɔ ko a bɛ sanfɛ awɔ ni i ɲininkara ko Ala bɛ min i b'a fɔ k'a bɛ sanfɛ yɔrɔ foyi t'an bolo min kɔrɔtalen bɛ ka tɛmɛ sanfɛla kan o kosɔn lawul mathalul a'la misaliya kɔrɔtalen bɛ Ala de ye sanfɛla de kɔrɔtalen bɛ anw bolo a bɛ sanfɛ a banna nka o kɔrɔ de ko yɔrɔ dɔ bɛ se ka Ala entouré wala fɛn o tɛ quoi naam Firawuna ko ale bɛ yɛlɛn sanfɛ n'a ko k'a bɛ sanfɛ de k'ale bɛ yɛlɛn sanfɛ ka taa o lajɛ parce que Musa ye samawiya de ye i ka programme bɛɛ lajɛlen bɛ sanfɛ hali fiqitigiw b'a fɔ ko samawiya n'u ko samawiya dɔrɔn o ye Alalatigi ye jaahatu samawiya n'u ko jaahatu min ma ko samawiya o bɔra sanfɛ quoi maanaam o bɔra Ala yɔrɔ la naam وكذلك n'u ko a tɛ yen o kɔrɔ ye ko fɛn t'a entouré olu ko a tɛ yen kɔrɔ ye de i bɛ Ala bɛ yen de voilà n'i bɛ kɔrɔli kɛ fana ka taa Ala ma i bɛ sanfɛla de fɛ a banna naam وكذلك o cogoya in de la زين u ye masirili kɛ لفرعون Firawuna ye سوء عمله a ka baara jugu la وصد Firawuna ye maaw bali عن a ko السبيل siratigɛ jɛlen ma dɔw y'a kalan ko wa sudda u y'a bali Firawuna ka dabali ma kɛ illa bi tababin fo halakili de la ale kɔni ka plan tarasilenw a bɛ fɔrɔ a bɛ sirabila a bɛ pɛrɛla jatu fɔsera ale bolo quoi n'a ye plan bila tarasi a bɛ fɔsɛ a bolo ni Ala ko a bɛ min kɛ o bɛ kɛ de awɔ naam وقال الذي mɔgɔ kɔ آمن ni o limaniyara يا قوم yaa ne ka mɔgɔw اتبعوني a ye tuguni ko sa أهدكم ne bɛ aw kana سبيل kana الرشاد ka siratigɛ ma يا قوم yaa ne ka mɔgɔw إنما هذه الحياة inama ni ɲɛnamaya in الدنيا n'o ye ɲɛnamaya kuntala surun ye متاع damunun cinnin da bi ban joona وإن i الآخرة ka don ko laara هي ale tigitigi دار ale de ye القرار sabatili du ye a tɛ wuli a tɛ ban Allah ni maa min ye i ta kɛ diɲɛ ye i mago sara dɛ n'i ye Firawuna n'a ɲɔgɔnnaw bato maa ye a tiɲɛn'i bolo dɛ a ka jate bɛ fɔsɛra bolo من mɔgɔ min عمل سيئة n'o ye juguman baara ولا u يجزى tɛ jugumankɛla sara fo a ɲɔgɔn de la sabu u t'i tɔɲɔ ومن mɔgɔ min عمل صالحا n'o ye juguman baara عمل n'o ye صالحا ɲuman baara من ذكر kabini cɛ la أو أنثى wala muso la وهو
k'a sɔrɔ o tigilama limaniya jɔn de y'a dalen bɛ Ala la o tigilamaw olu bi don arijɛnɛ na u b'u gorisɛgɛ arijɛnɛ in kɔnɔna na n'a ma kɛ ni sɛgɛn foyi ye. Firawuna halisa an b'ale ka kɛnɛ kan ani u ye réunion min kɛ réunion kɛyɔrɔ la mɔgɔ min sera ka wuli ka jɔ ka Ala ta f'u ye o kɛra ni limaniya jɔn de limaniya jɔn in a y'a ka bilasiralikanw fɔ k'a ka ladili kumaw fɔ k'a ka hakili ɲuman kumaw fɔ toujours a bɛ ka wele da ka tora a ka mɔgɔw ma u ka réunion kɛnɛ kan i k'a dɔn silamɛya bɛ nin ɲini kalimata haqqin ka tiɲɛ kuma fɔ faama yɔrɔ la faama min ni a b'a fɛ ka jɛngɛ o ye jihadu dɔ ye wa o ye jihadu ba fana ye sabu i k'a dɔn ko faama in a bɛ se ka tɔɔrɔ s'i ma Ala ta tɛmɛnen kɔ i ma siran ye i ye Ala ta ta ka diɲɛ i ni kɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye fɛnba de ye a ko ya qawmi ya n ka maaw maliya mun de bɛ ne ad'ukum ne bɛ aw wele ila najwati ka taa kisi ma tad'unani aw b'a la ka ne wele ila nari ka taa tasuma ma tad'unani aw bɛ ne wele de la kufura ko ne ka kafiriya billahi ni Ala ye wa ushrika ma ka fɛn filankafuya bi ni Ala ye ka fɛn fara Ala kan laysa ilmun ni dɔnni tɛ li ne bihi n'o ye ko ye Ala jɛɲɔgɔn ye wa ana ne don ad'ukum ne bɛ ka aw wele de ila al-aziz ka taa se masa ma al-ghaffar n'o yafa caman tigi ye la jarama tiɲɛ dere annama tad'unani k'a fɔ fɛn min n'a o bɛ ka ne wele ilayhi ka dɔrɔn o ma ko ne k'o batu laysa da'watun weleli laminanin tɛ lahu o ye dunya diɲɛ la yan nɔ wala fil akhirati wala lahara la wa anna maraddana k'a fɔ anw seginyɔrɔ ila allahi o bi ka da Ala de ma wa anna al-musrifina i k'a dɔn ko dandɛmɛkɛwale dunkew hum olu tigitigi ashabun nari olu de ye tasuma dunkew ye fasatadhkuruna ma aw bɛna fɛn ko suma aqulu ni ne b'o fɔ lakum aw ma ufawwidu amriya ne bɛ n ka kow di ila allahi ka da Ala ma inna i allaha k'a dɔn Ala basirun yeliba do belebadi ni jɔnw ye faqala a ye kuma in mɛn Firawuna ko ale ye Ala de ye a ye Ala wele mɔgɔ minnu sɔnna Firawuna ma olu fana sɔnna ko Firawuna de ye dabama ye n'an ko Ala don o kɔrɔ de ko dabama de don ko ale de ni batu ka kan batu kan ka ɲɛsin ka taa ale de ma batu man ka ɲɛsin ka taa foyi ma foyi yɛrɛ foyi tɛ ni Firawuna tɛ Firawuna y'o do don a ka maaw kunna ni jɔn ɲuman in bɛ ka wele k'a fɔ ko Ala de kelen kan ka batu man ka ɲɛsin ka taa fɛn wɛrɛ ma min tɛ Ala ye o kumana bari ne bɛ ka wele ka taa Ala ka kɛlɛbantiya ma aw bɛ ka ne wele ka taa Firawuna batuli ma joda tɛ Firawuna bolo duwawu jaabi la koyi batu jaabu t'a bolo a tɛ se ka maa baraji lahara don na a tɛ se ka maa lazaba diɲɛ na hali lahara yɛrɛ kɛrɛfɛ hali diɲɛ la a dan ye ka tasumanu minɛ a bɛ se k'i faga kɔni nka n'i sara i bɛ taa arijinɛ na ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko anw seginyɔrɔ bɛ ka taa Alahu tabaraka wa taala de ma nin yɔrɔ la dɔw bɛ ilhadu kɛ kuranɛ la ka tulonkɛ ni kuranɛ ayaw ye u bɛ tulonkɛ ni kuranɛ ayaw ye cogo di u bɛ nin aya ninnu ta ka u ɲɔgɔn silama 100% ko o neni n'a ye ka aya bɔ a dabolo kan a jigira kun min na a n'a ka fili bolo bɛ banba fɛn min kan k'a bɔ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ne ni karisa man di karisa n taabolo tɛ ne fɛko ye u bɛ sɔrɔ ka u dankari o la ni nin aya in ye ya subhanallah sɛnɛ bɛ Alahu tabaraka wa taala ye Ala ka kumakan ma jigin o kama ka tulonkɛ n'a ye ni ne bɛ ɲɔgɔn kumala ɲɔgɔnya la dɔrɔn ne bɛ sin k'e kɛrɛ ni kuranɛ aya ye
n'an y'o kɛ an tulon kɛra ni kuranɛ ye dɛ nin ma fɔ silama ma nin fɔra mɔgɔ de ma min b'i ka ala tana batu min b'i ka ka batu ta k'a ɲɛsin ala tana ma kuma in fɔra o tigilamɔgɔ de ma nka an ma ni maa min ni o ka batufɛn ye Allahu tabaraka wa ta'ala kelen pewu ye maa min o ti ka baara kɛ ni foyi ye fo Allahu tabaraka wa ta'ala yɛrɛ ka kumakan o ye jumɛn ye ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum qala rasulu sallallahu alayhi wa sallam man ata'a al-amira faqad ata'ani wa man asa faqad asani Allahu tabaraka wa ta'ala ko ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum ay ala batu aka kirala batu ani aka nyimo ulil amri ni tafsir tabari laje awa ika don ka foko ale yirwali ke o babula kosobe ulil amri hadise minun nana ni ke wara minun nana donigala minun ko o ye nyemo de famaw ayolu fo atlale ola minun ko dina nyemo do donigalaw ayolu fo atlale ola alabana ka cin sege ka cin banga ka jara ka foko na fara ko ulamuri akambe donigalaw de ma donigalaw chogodi donigala minnu be ɲɛfɛ so aka ke oye ngani yaye kuna ko ka ɲɛmɔgɔ batu ubu batu ka doni de kama o de ko ta ko min kom wala min be jira anna yanno ni ma min ko ala ma were tuguli fɔ ni ala na kerate ko a ma fanga tugu ma siko o tigi ye ngalon tigi ay qur'ana turu akanga ngalon fide do ala ye sabana fɔ o de do ulilamuri ye bo ulilamuri fana donigelaw ka kuma segesegeli bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a kan bɛ donigelaw de ma donigelaw minnu n'olu b'a ɲɛfɛ wala n'an ye u bila ɲɛfɛ soit a kɔni i bɛ an bɛ tugu ko de ka da u bɛ min fɔ an ye ala ta do kira ta do la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq ala b'an fatantiya ka bɔ danfɛn batu ma yɔrɔ min o de ye fi ma'siyatil khaliq dali ba ka kutali la danfɛn kɔni ti batu ala kutali la nka maa dama ni danfɛn bɛ ala ka batu de kɔnɔna na jakoya i k'a dɔn k'a fɔ ko ni i ye min k'i ɲɛmɔgɔ ye i bɛ tugu a kɔ o kosɔn hali n'aw bɛ taama la ala kɛra ka sunnaw b'a jira n na sallallahu alaihi wa sallam hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ voyage sira de la fo an ka maa dɔ de bila an ɲɛ k'o kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye i y'a faamu tɔw bɛ sɔrɔ ka tugu o kɔ o ye ala kɛra ka ɲamarakan ye o bɛ ala kɛra ka hadise sahalenw na a n'a ka bilasiraliw la donnikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan ko n'anw mɔgɔ saba bɛ taama la wala hali n'anw mɔgɔ fila bɛ taama la ko a ka kelen kɛ ɲɛmɔgɔ ye e kɔnna silamɛya a bɛ ɲini an fɛ n'an b'an ka kow kɛ an ka dɔ bila ɲɛfɛ an k'a tigi ka yamarakan batu nka an bɛ min bɛ bila ɲɛfɛ alako la an dalen de b'o la a ka diinɛ la a ka alako la an sɔnnen b'a ye ka tɛmɛ an yɛrɛw kan o kosɔn an b'an bila ɲɛfɛ k'a fɔ ko k'a batu ala ka fɔnako la an tilal'o la o kosɔn maa minnu bɛ a kunfɛ kumaw fɔ k'a fɔ ko maa dɔw bɛ tugu mɔgɔ dɔw kɔ k'a sɔrɔ ala ta tɛ kira ta tɛ ka lagosiliw ta k'a ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma an b'a fɔ olu ma faamu u y'a faamu u bɛ k'o tugu aw dalen b'a la mɔgɔ min n'a tugura karamɔgɔ ko a bɛ tugu karamɔgɔ in kɔ de ka d'a kan karamɔgɔ in ni ala cɛ ka surun n'a ye karamɔgɔ in bɛ ala ko dɔn ka tɛmɛ a kan i y'a dɔn diinɛ tɛ se ka taa ni karamɔgɔ tɛ o maa si karamɔgɔ tɛ gafe ye kuranɛ yɛrɛ haramalen bɛ adamaden ka kɛ kuranɛ ta k'i bɛ kuranɛ kalan k'a sɔrɔ i m'a minɛ mɔgɔ la ayi k'a fɔ an ka ala ka kitabu ani ala kɛra ka hadise ko an k'o ta an b'a ta cogo di o ye nkalon de ye o tɛ se ka taa ten i b'a ta mɔgɔ de da k'a fɔ nin ye nin hadise ye i b'a ta mɔgɔ de da k'a fɔ nin ye kuranɛ ye a bɛ minɛ
a dɔnbagaw de da la o dɔnbaga ninnu de y'i karamɔgɔ ye sabu i bɛ tugu olu de kɔ a fɔcogo la u bɛ kuranɛ fara ɲɔgɔn kan wagati min n'an sera suratu Fussilat an b'o yɔrɔ faranfasiya aw ye kuranɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan wagati min o y'a wajibiya fo a sɛbɛnnen ka ye golo dɔ kan gafe dɔ la fɛn dɔ kan fo kuranɛ sɛbɛnnen ka ye yɔrɔ dɔ la ne kuranɛ sɛbɛnnen ɲɛra o t'a bɛɛ ye dɛ fo mɔgɔ fila ka seedeya k'a fɔ ko kuranɛ don n'o t'a ba dɛ o t'a sɛbɛn ni mɔgɔ fila ma sɔrɔ ka seedeya bɛɛ k'a fɔ nin ye kuranɛ dɔ ye o t'a sɛbɛn i y'a faamu ni bɔn o mɔgɔ fila min seedeyara sisan nɔ an tugura olu ko bari olu de ko kuranɛ don an ye takililu de kɛ n'olu ye ka tugu olu kɔ diinɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ silamɛya tɛ se ka jɔ cogo si la fɔ an k'an ka ɲɛmɔgɔw de batu an b'o batu cogo di ka tugu kɔ o ye taatu de ye min b'o sira danfɛnw na pewu o ye ibadatu ye ibadatu tɛ kira bolo a tɛ maa ɲuman bolo a tɛ fɛn jugu bolo a tɛ fɛn ɲuman bolo ibadatu bɛ jɔnni bolo Alahu tabaraka wa taala kelen pewu amma taatu kɔni ayi i kana fɔ ko o ti maa bolo ko o ye nkalonfin de ye taatu bɛ Ala bolo a bɛ kira bolo a bɛ ulil amri bolo ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen maadama o bɛ kɛ yamaruya ni min ye n'a ti Ala ta fɔɲɔgɔnya o dun dɔnnen don maa ti tugu mɔgɔ kɔ min bɛ Ala ta fɔɲɔgɔnya n'i y'a jateminɛ kalandenw minnu tugura karamɔgɔw kɔ n'u ye fɛn ye karamɔgɔ la ni u m'a faamu o bɛ karamɔgɔ ɲininka la i b'a ye kalanden dɔw yɛrɛ bɛ se ka segin u kɔ kabini o yɔrɔ la i b'a dɔn k'u tɛ kunfɛ baara la u dalilu de bɛ u bolo u ka baara la mɔgɔ minnu seginna o kɔ misaliya la n'an ye an karamɔgɔ Sheikh Ahmad rahimahullah tuma min ni jugu y'a minɛ tuma min ni Ala y'a jira kuranɛ kɔnɔ ko ni aw siranna k'a fɔ maaw ko aw jarabi maa minnu kafiriyara an yaftinakumul ladina kafaru ale a y'a faamu a ka ijtihadu ye mana min d'a ma o ye de o siran kosɔn i bɛ se ka sali surunya o siran in kosɔn i bɛ se ka sali surunya bon minnu b'a nɔfɛ malikiyankɛw dɔn ani madhaba mɔgɔw de dɔn olu ma tugu a kɔ k'a fɔ b'u ka masabi bila o kosɔn a ka ijtihadu ni olu ka faamuya ma kɛ kelen ye karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ o seginna kɔ o yɔrɔ la munna parce que u ka faamuya ni a ka o baara ma kɛ kelen ye kabini o yɔrɔ la e b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ka tuguli ye Ala ko de ye o ma yɔrɔ min faamu u y'a essayer ka segin o kɔ mais o labanna ka faamu min ta ma kɛ ni nasaraw y'a tigi nɛgɛ k'a mago sa o bɛɛ tilala ka segin o kɔ tuguni anw de tun b'a faamu anw de tun b'a faamu bon o dɔnni kama an karamɔgɔ Maju Ala ma hinɛ la a ye an karamɔgɔ Denba a y'a ci ka taa a ye lettre sɛbɛn k'a di karamɔgɔ Denba ma ale ye lettre in kalan mais ale yɛrɛ bolo ma lettre sɛbɛn a lettre di karamɔgɔ Denba ma ka taa di Sheikh Ahmad ma komi e bɛ ka 2 de sali nin waati la anw dun bɛ ka 4 de sali kuma na faamuyali ɲini don lettre in ye faamuyali ɲini dɔrɔn de ye o y'anw ka taabolo ye anw t'i yɛrɛ bonya fara an ka kalan kan an b'a ɲini Alahu tabaraka wa taala an ka maa fɔli kɔni kun t'a kɛ an b'a ɲini Alahu tabaraka wa taala fɛ an ka to o kadiri kɔnɔna na dɔnnikɛla ni kabari yɛrɛ la ka ban o ye tiɲɛnen ye min ye Iblisu sɔrɔ alayhi la'anatullah a kabara yɛrɛ la de dɔnni min b'a la a kafara a yaadala dɔnnikɛla yaadala dɔrɔn o y'a mago salen karamɔgɔ Dɛmɛ lettre in di karamɔgɔ Maju lettre di karamɔgɔ Dɛmɛ ma a taara ka taa lettre in di Sheikh Ahmad ma Sheikh Ahmad lettre min na a lettre lajɛ yɔrɔ min a ko kumakan ye Muazu ka kumakan ye nka sɛbɛnni in ti a ka sɛbɛnni ye karamɔgɔ Dɛmɛ ko tiɲɛ don a y'a fɔ ne de y'a sɛbɛn a ko n b'a dɔn a ko n y'a fɔ a ye a ye fɛn fɛn faamu a ka sariya kɔnɔna na a ka baara kɛ n'a ye i y'a faamu a ka baara kɛ n'a ye sira in de kosɔn anw ye
sali surunya ka dafa y'a faamu karamɔgɔden ma natɔla a ye pase d'a ma ka don mobili kɔnɔ ka na don dɔ tilegan fɛ karamɔgɔmaju sigilen bɛ bulon kɔnɔ a waati y'a sɔrɔ a ɲɛw da man di karamɔgɔmaju sigilen bɛ bulon kɔnɔ a ko ne b'a jigiya sɔnni a ma la ti denba bila a sen na ka na a t'a to denba ka taama a sen na ka na a ko ne b'o miiri karamɔgɔden ma ko n ma ko baba b'o nin kuma in bɔ a da kɔnɔ waati min o kɛɲɛna ni ne ka tuuru cɛ ka don bulon kɔnɔ a ɲɛ tɛ n na ale sina k'a ko baba ko a ma n bila n sen na a ye n don mobili kɔnɔ ka na n filɛ nin awɔ bon ne e sigira i ka mikoro nɔgɔlen na k'i bɛ wuli nin ko u bɛ tugu fɛn ko nkalon de do mais mun y'i sɔrɔ misiri kɔni ka senu nka kuma dɔ fɔ an ka misiriw na sisan misirila kumaw tɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ hakilima bɛ an na ne Rashidu bɛ an na an ka jateminɛ kɛ dɛ kuma dɔ fɔ an ka minbari ninnu kan sisan misiri la o kuma ninnu tɛ misirila kumaw ye o kuma ninnu ye إذا ألف القلب الإرادة عن الله صاحبته الواقعة في أولياء الله ni dusukun de la kodon na ka bɔ Ala ma ni Ala ko man bɔ dusukun bolo ni diɲɛ ko ye fanga sɔrɔ dusukun na ka tɛmɛ Ala ko kan o bɛ ersida min di i bɛ bi Ala ka maabaw de ka k'olu neni awɔ a jaabu bi k'o de i bɛ bi Ala ka maabaw kan k'olu neni bon arabu ko de ma ko alwaqaha malobaliya o ye malobaliya de ye ka sigi misiri min b'a la ka waliju neni o ye malobaliya de ye an ka taa bisimilahi وقاه الله Ala ye a tanga سيئات ما fɛn lajugumanw ma مكروا n'u y'o dabali dilan kabini fagali la kun ye bɛnbɛn bɛ siri a kama ko b'a faga وهاق سوء العذاب lazaba la juguman jiginna آل فرعون ni firawuna dunkew ye النار tasuma dɔ يوردون b'u jira عليها tasuma in na غدوا sɔgɔmada la asiyan ani wuladanin na ويوم don min تقوم الساعة ni kiyama sanga bi jɔ أدخلوا آل فرعون a ye firawuna dunkew ladon أشد walima العذاب أشد العذاب a y'a kɛ udkhulu de ye min adkhulu أدخلوا ayiwa kha ye sigiri bi cogo di a b'a kɔrɔ wa mɛn naam adkhilu litaaddi بصيغة التعدي أدخلوا آل فرعون ففي قراءة بفتح الهمزة وكسر الخاء أمر للملائكة ملكو أي فرعون لكودو يانغاتا جلمان كنو منو ياكلا أدخلوا وي بصيغة اللزوم أيضا آل فرعون يا فرعون لكو أيضا أشد العذاب يانغاتا لجلمان نعم إيقاتما تعصي تحاجون نجانا مدوم بنيون جابي نيون بكلي في النار تسملا ويقول الضعفاء لا فلهم بافو للذين مغوما استكبروا نولو يركن جبنا إنا كنا أنكرا طبعا باتو بعودي لكم أوي وهل أنتم يلا أو مغنون نصيبا أو الدوني يوني بايوا أنا كنفا كدوني يوني أنا كباما من النار كمن تسملا قال الذين موكو استكبروا نولو يركن جبنا إنا يكادو كل بلا جلمبي فيها تسمينا إن الله بري على قد حكم أبادي على يكيرتي بين العباد جون يونجي وقال أي الذين من جون دارجننا على كم فرولوكا ككافر دو تسملا وقال الذين موكو
في في النار النار ما من بجهنم تسملا بخزنة جهنم ko jahannama ko nege tigima ادعوا ربكم ayamma wele يخفف yawman alaga dongelen nyona noya anna kabamma من العذاب min yanga dala sabam kanto jie kono yanno dogo kun kono mballa fe bo dongele قالوا parce que jie kono yanno dobe juma bla dobe aba sibiri bla dobe dimanche bla bon mais atika fako silamo ko don juma e ko juma bilali bara la ko silama bo nyini de ay abe batu nyini ala e kay juma la nyini ne do mais to ba singa don some chogomi ka fako silama ba nyini ka juma some ay silama mo fi bari ka sabge ala jiranna qur'an kono iza nudiya lis salati min yawmil juma fas'au ila zikrillah wa daru al bayan ko ka fere bara to ba soro bi fere law o ba soro bi ka bara la ngani juma wele la de ba to ba dabla ni juma jigana dum ako fanta shiru fil ard ay chari du magalola e ka gerse ko nyini o be min yirana ko juma dum bara bi ke juma wati de bara bi bla me ka foko andanga dina fe ko sobe de ko do ko so antika juma bila oti an bena ka tabulo de do silamaya be min ɲini silamɛw fɛ dɔrɔn ni juma waati sera quoi baara bila ka juma sali ni juma banna o ka continuer ni ko baara ye nam malikaw jahanama denw olu farala ɲɔgɔn kan ka nin kuma in fɔ malikaw ko n'o ye ko nɛgɛtigiw ye nam qalu tasum nam gardien go awalam takum yala kuma kewa tatikum rusulukum na ga kero bina awma bil bayinati ni kabako ko damay qalu ugo bala chedo qalu ugo fadu aweru kawelelike wama du'a ante sunali don kafiriye ala ko ube welel jimange wama kafiru kawelele make illa fi dalali fu fil de la sabu kunti ala don inna iga don lanansuru rusula ambanga kiraw deme walladhina ani maminu amanu nolu limaniyara nyenamayala dunya no gundala kasurun yawma ani donna yaqum ni al-ashhad shedew bi jodomi yawma malikaw bi shediya kiraw ye ni lasili ni kafiro ni galontigali mandon bi shediya no kiraga manton nam obi ke donde la la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum nin don ni gelaw kala raditu nafa wala hum la'anatu dangali buye ka bala ka hinema wala hum suda lara so juguman buye ولقد آتينا موسى الهدى والله بعد أن يكون دي موسى ما وأورثنا بني إسرائيل لكتابة أن يتورد كتاب تشين دي بني إسرائيل كوما هدى كان نباي وذكرى أن واجولي لأولي هكذا الألباب يمان تيغوي فاصبر مولا ميني كالصبالي إن وعد الله إيقا دونكو على كالله دون نياكا ولجوكا دميني حق شيدو واستغفر إيقا يافدلي ذنبك إيقا جنوبي وسبح كيركا جنوبو koka yafa deliya ye est-ce que junubu de kuma la martabaw de don nala ko junubu amba fa certe no baraka junubu do martaba ka junubu de don nga ne kuma baw bi fo bi nyisi ala krama mais kambe mantum nam e ga sono lige ni maga danuye ka sali kala senuya ni wuladani ye wale bukar ani somadani ye إن الذين ما منو يجادلون نول بيسوزول نيوnya في آيات الله ala ga qur'ana ayawla غير سلطان na magini dalluye أتاهم no dallin nanuma إن في in fi صدورهم sudurihim foytolu disula إلا foyere كبر bunya doronde ما هم o mage bibalighi usago surubai فاستعذ barka sabke ni ibe qur'ana ni sulu ke qur'ana la iba kin dallude me go ibe qur'ana ayaw yelema ka ki sago yi ka soro dallu foyti foyi o ti nyam fikinan dallude yere bunya o may dina la ni yere ye ka ba ru'yatul fadl ala al-ghayri ma ma ila gadara kare in kalande ma ba yere fasa ma to yi ka o laban e kafriade abi samakata fo bi te yere do awa ikamana gongola nam فاستعذ
tanganyini بالله ni Allah ye إنه ikado Allah taala هو ale tigitigi السميع ale de menikɛla ye ka kumakanw ye albasiru ale de yelikɛla ye n'a ka laalayaw ye لخلق السماوات wallahi sankolo dali والأرض ani dugumakolo dali أكبر o de ka bɔn من خلق ka tɛmɛ الناس adamadenw dali ka sen filanan na ولكن أكثر nka sa الناس makankaw sɔn caman la ya'lamuna u t'o dɔn وما يستوي الأعمى fiɲɛ to de damakɛ ye walbasiru ani yelibaga ani والذين maa minnu آمنوا n'olu limaniyara وعملوا ne ye ɲumanw الصالحات baara olu ni maa juguw tɛ kelen ye de ولا المسيء jugumankɛla fana tɛ yen قليلا komi n'a fɔ ما olu cogo de kalilan ma fɛn ka dɔgɔ tazakkaruna n'u bɛ wajulu min na إن الساعة kiyama sanga wallahi nabaga do لا ريب siga tɛ kiyama in nani na ولكن nka أكثر sa maaw الناس sɔn caman la yuminuna olu tɛ limaniya de وقال ربكم aw ma ko asduni a ye ne wele استجب ne bɛ jaabili kɛ lakum aw ye إن a ye n bato maaw sara a ye n wele maaw jaabi duwawu sarito b'a ye dɛ duwawu silamɛw ala deli ka ɲi ni mako b'i la a ɲini ala fɛ i k'i ka makow bɛɛ lajɛlen ta k'a di ala ma ni ye adamaden deli i bɛ nɛgɛ bɔ nka n'i ye ala deli dɔ b'i fara i ka dawula n'i ka bonya n'i ka baraji kan o la duwawu lahu shurut n'a fɔra ko ni lakile ko a bɛ porte dayɛlɛ i b'a sɔrɔ ɲin b'a la ni sarito ma dafa dɔw la jaabiw a ti bɔ a sira fɛ dɛ duwawu sariti dɔ ye jɔn k'i ɲɛsin ala ma n'i bɛɛ lajɛlen ye n'i bɛ duwawu kɛ i k'a kɛ ni dusukun ɲakalasilen ye ala tana kana jigin i kɔnɔ duwawu kuma fɛ i k'a kɛ ala yɛrɛ jati kama duwawu kana kɛ tiɲɛni ko fana kama sinjitigɛ kana y'i ka duwawu fana la i kana kɔrɔtɔ duwawu jaabili fana kɔrɔ i k'i danganiyaba ye ni duwawu ye ni duwawu kɛra ni saritiw ye k'a sɔrɔ i bɛ ka duwawu kɛ e yɛrɛ min bɛ ka duwawu kɛ i ye halala dunna de ye min b'i kɔnɔ halala don bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini i fɛ duwawu la naam bisimilayi إن الذين maa minnu يستكبرون n'olu bɛ yɛrɛ kunjɛ bonya عن عبادتي ka bɔ ne ka bato ma سيدخلون جهنم wajibi olu bɛ don jahannama la dakhirina u kun ma dɔgɔyalen الله الذي ala de ye masa ye جعل الليل n'a ye su kɛ لكم aw ye تسكنوا yalasa aw na basigi فيه su in kɔnɔna na النهار a ye tile kɛ o siran yelenbɔbaa ye إن الله ala لذو فضل kasantiya dunke don alinasi maaw kan ولكن أكثر nka sa الناس maaw sɔn caman لا o يشكرون tɛ barika da Allah ye ذلكم a ka o kɛba الله o de ye ala ye ربكم ala in y'aw ma de خالق كل شيء fɛn bɛɛ lajɛlen dali b'a don لا إله foyi tɛ batu tiɲɛ kan إلا هو fo ala de فأنا cogo jumɛn in de la tufakuna n'o b'aw yɛlɛma كذلك o cogo in de la يوفق الذين o bɛ maaw yɛlɛma ninnu ka yɛlɛma cogo in na o bɛ mɔgɔw yɛlɛma كانوا maa minnu kɛra يجحدون n'o bɛ nakarili kɛ بآيات الله ne ala ka mu'jizaw ye kɛɲɛniko ye الله Allahu ta'ala الذي ale de ye masa ye جعل الأرض n'a ye dugumakolo kɛ لكم aw ye qararan sabatiyɔrɔ ye والسماء ka sankolo kɛ bina an bili ye وصوركم a ye aw sawurakankɛya وأحسن صوركم k'a ka soran ye k'a dacogo ye ورزقكم a ye aw gɛrɛsɛgɛ طيبات kabini halalaw la ذلكم olu kɛbaga الله o de ye ala ye ربكم ala in de ye aw ma ye فتبارك الله ala ka hɛra jidilen don رب العالمين danfɛnw dabama de ye ala ye هو a ko ale الحي de ye masa semendiyalen ye لا إله tiɲɛ bato maasi tɛ الحي alhayu ale de ye masa ɲɛnama ye لا إله tiɲɛ bato maasi tɛ إلا هو fo ale de فادعوه
aya kelen batu مخلصين الدين ni batu ya khalasibaga ye aw ye Allahu tabaraka wa taala in kelen bɛ u ye ka bɔ filanga fiyama له wadu'uhu koron a ka mana laboli a bɛ facarino de yan nɔ الحمد ka batu a y'a faamu nam الحمد tanum bɛ لله ala ye رب العالمين danfɛn daba ma di Allahu ye قل rabbil alamin saba dafara nam aya nam قل e k'a fɔ إني ne نهيت u ye ne fatantiya أعبد الذين nka fɛnw batu تدعون n'a bɛ k'olu welemaw ye من دون n'a ma الله kɛ ni ala ye لما tuma min جاءني ni البينات dalilu bangalenw nana n ma من ربي k'a b'anw mayɔrɔ وأمرت u ye ne yamariya مسلما n ka silamaya رب العالمين danfɛnw daba ma ye ni rabbil alamin saba ko Allahu alladhi ja'ala lakum al-arda qararan was-samaa'a binaa'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati zalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin wa kale هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين عفلي ولني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءنا البينات من ربه وأمرت أن أسلم لرب العالمين سبع رب العالمين سبعين ni iwula sudu tlama karakan fila sali barakan fila yɛrɛ bɛ se ka asali ni alamashira ani iqra i bɛ se ka asali n'olu ye n'i tilala i bɛ ni rabbil alamin nin kalan ka dugawu kɛ ko ala ka dɔnni d'i ma nin jarabilen don kosɛbɛ dɔnni ɲinina wolo a y'an saba a bɛɛ bɛ dafa ni rabbil alamin taabo akala sɛgɛn bisimilahi هو الذي ala de masa ye خلقكم yala an tɛmɛna o fɔ yudamu de an tɛmɛna o kan sisan a b'a hakili to ale la o fɔ yudamu de lalahi ina la basiru bil ibad ni ko ɲagamini bolo cogo cogo i bɛ hakili to ale la nam walidi ala de masa ye خلقكم n'a y'aw da من تراب kabini buguri la ثم ka segin من نطفة kabini mani la ثم ka segin من علقة kabini joli la ثم ka segin يخرجكم ala bɛ aw labɔ tifulan denmisɛnninw ye ثم ka segin تبلغوا yalasa aw na se أشدكم a ka sembe kelen ma ثم ka segin تكونوا yalasa aw na kɛ suyukan cɛkɔrɔbaw ye ومنكم من maa bɛ wuli aw la يتوفى o bɛ min ni min na من قبل ka kɔn sembe kelen ye ka kɔn cɛkɔrɔbaya ye ولتبلغوا ani yalasa aw na se أجلا sanga ma musamman ni o tɔgɔ fɔlen don ولعلكم ana dɔw la aw taqiluna ana hakili هو الذي ala de ye masa ye يحيي n'a bɛ ɲɛnamayali kɛ ويميت a bɛ fagali kɛ فإذا قضى ni أمرا ala ye ko min kiri فإنما يقول ala b'a fɔ de له o fɛn in ma كن ke fɛgun a bɛ kɛ ألم ترى yala e ma filɛli kɛ wa إلى الذين ka sɔrɔ mɔgɔw ma يجادلون minnu bɛ ka sɔsɔli kɛ في آيات ala ka الله kuranna ayaw la أن cogo juman ye yusrafuna n'u bɛ yɛlɛma ka bɔ limaniya ma الذين maa minnu كذبوا n'olu nkalon tigiyara بالكتاب ne kitabu ye n'o ye kuranɛ ye وبما ani ni fɛn ye أرسلنا rusulana n'an ye n ka kiraw ci bi nɔ ye فسوف soni yalamuna u bɛ n'u ka nkalontigiyali laban dɔn إذ tuma min alawalalu golew في n'o ye أعناقهم cɔrɔlen b'u kan na والسلاسل ani sɛniw يسحبون u b'u fofo بالحميم jikalan na ثم ka segin يسجرون u b'u jeni finnari tasuma la ثم ka segin قيل o b'a fɔ لهم u ma أينما fɛn bɛ min كنتم n'aw kɛra n'a b'o fara ala kan من دون n'a b'o الله filan ka fiya min donilahi n'a mɛ kɛ n'ala ye o ye قالوا boliw ye
قالوا كو دلوا أنغا بدو فين دغورا أنا كبا من تيبلي بل أبلا لم نكن أما كي ندعو نامي فين باتو ندعو شيئا نامي فين باتو من قبل ككون نيانغون تفويلي كفريا لينغا كذلك وجو يندلا يدل الله الكافرين على كافر فيلي ذلكم أكاو بما مسرولاني فين سابوي كنتم ناو كرا تفرعون نبي جما في الأرض دوغلو لا غير الحق نما كني تشيه بما أنني فيني كنتم ناو كرا تما نبي وسو كيرو ولكي نسو جالا كوجون ادخلوا أبواب جهنم أيضا جهنم الدوفي خالدين دومي باوي فيها جهنم إنكوننا وبئس مثوى المتكبرين يربون باوغا سغيرو جاندي واصبر مولا مني إكا سبالي إن وعد الله إكا دونغو على كلايدو أقون ويتشيدي وإما نرينك بعض على الذي أمنا فندو جدا إلا نعيدهم نمبي أولايدو أولا أو نتوفينك والما أيوي نوكيرا أيوي wala nanyini mina ka konkala dhaba bangalinye فإلينا يرجعون ubo sagana undema ولقد أرسلنا رسلا Allah badani kirawchi min qablika ka ko enye منهم من ma biulula قصصنا anyi min kibaru ya kala عليك eka ومنهم من ma biulula لم نقصص nammo kibaru ya kala عليك eka وما كان amanga رسول kiraye أن يأتي kiraingana بآية nidaluye إلا بإذن الله fani ala ka nyende فإذا جاء أمر ni ala ka الله nyamriya nana قضي ube kiri tige ni chiye وخسر ni المبطلون mabtaluna chengela unjigi warola هنالك yenina الله Allah ta'ala ala de masai جعل الأنعام na yesukuno baunge lakum awi لتركبوا yalaza unaile minha aduka ومنها takuluna au bidumunige kamini dola لكم منافع dafa chaman biawi fiha ala ولتبلغوا ani yalaza au nasi عليها ay baka hajatan naka chiula في صدوركم mago min ba disula kato nyina bwagan وتهملون be audoni عليها aleka وعلى الفلك gwelengan ani uba audoni jigangulum fana ga baji konnauna nam ويريكم على بجرالك أولا آياته على كبكولا آيات الله على كبكو جمعين دبين تنكرون نابوكا أفلم أو بيبان يسيروا على كبكو جمعين دبين نابو بام ها chemingo go baningolo golo ko ale kon to dakundo ale de kabako foydo baningolo golo la kasa goma ngolo liko bana do ya mina ale mina ko bonka fari bi nganya chogo ma fari nganya le no chola aya shinga dese ka fura uta ka dese fram fura kala do be no ko aku fura do bale belo ko ni baningolo bi soro no ko ni o kala dron iba aketu shaytulla ka mwala ka bisinga kenya ago baningolo ko fana ma ko nyadi ko ka tel ni banayde awe ferege ka baningolo la jogola uya mwala yoro mdron faringe jora ako ja akaba ko be fembela ala bulu fembe nam أفلم يسيروا yalo lobe nimbela umatama dewa في الأرض dugolola وينظروا kafrelige كيف chogomi kana akhwatu alladhin mimma ullaban kerawe من قبلهم minun kona unye كانوا ukera أكثر ude kacha منهم katime ulukan وأشد ude kagele quwwatan sela وآثارا ani noboli ula في الأرض duguma kolola وما أغنى itasi joli forubina undlali baze undlali fama a'na ma femma nafanye عنهم kanyonni ke kabuma كانوا nukera yaksibuna nubo bara ladhaba dola فلما uka bara masika alaka latige bali alako abi femi mbolu kan o masiko bali nam فلما tumami جاءتهم رسلهم nuka chide unanuma بالبينات ni mu'jiza yeno kenyen ko kenengang tawye فرحوا ukon kafiru kondara ujamana بما ni fenye عندهم nobe uyoro nobe kira uyoro من العلم kamini donna o yele bona sare
u yelela kira ninnu na naam a ye ka moto in telu ka bɔ yen n'a tɛ se k'i da i da de naam fɛn masiba jiginna n'o ye n'o kɛra estadiuna n'o bɛ yɛlɛ bɔn na bee nɔ ye tuma min n'o y'an ka ta ye u ko anw limaniyara ni Ala ye wahdahu Ala kelen pewu an kafiriyara ni fɛn ye ni anw kɛra mushrikin filankafu ye n'o ye afalam yakun an ma kɛ imanuhum n'u ka limaniya b'u nafa tuma min Ala basana n'o y'an ka ɲankata ye Ala ka laada la laada min ni o tɛmɛna fi ibadihi a ka jɔnw na kafiru jigiwayɔrɔ la hunalika yeninɔ